An bɛna Adu ka ko kɛ cogo di? Ne fana ye ko ka telefɔni ta ko n t'a fɛ. I yɛrɛ bɛ min fɔ sisan, nin bɛ se ka kɛ sababu ye k'i caman sɔrɔ. I dɔgɔkɛ ye jumɛn ye? O caman ni fana ye, a bɛ se. Ninnu tɛ se cɛ ma dugu min na, u tɛ se muso ma fo n'i ye bagan dun. Cɛ Pispa, Ouais. cɛ e yɛrɛ bɛ hɛrɛ la bi dɛ. Ouais, ne mɛnna, ne bɛ k'i kɔnɔ. Ah cɛ. Cɛ ni kɔkɔlita ko in bɛ cogo di de? Ɔkɔli ta, aa u b'a ko kan dɛ. Cɛ, il faut que f'an masaw k'u hakili to an ka kalanko la dɛ. N'a fɔra an de ye sini ɲɛsigi ye, an ka ɲi k'an fanga fara ɲɔgɔn kan ka baara de kɛ. Il faut que f'u k'u hakili to an ka kalanko la dɛ. A bɛ nɔgɔya. Ala b'a bɛɛ nɔgɔya. Ala b'a bɛɛ nɔgɔya. Hey, denmisɛnninw, Manjuguba ka so bɛ min? Hey, ne tɛ ka kuma aw fɛ, Manjuguba ka so bɛ min? Hey, aw de ko don. Manjuguba ka so bɛ min? Ne b'a foli kɛ. Aw ni tile. Ba. Manjuguba ka so bɛ min? I ɲɛ bɛ so min na yen de. Yan so in? Ok, aw ni ce. I bɛ n'i jɔ mɔgɔ kɛrɛfɛ i tɛ foli kɛ yɛrɛ. Tiɲɛ don, i dɔgɔnin y'a ye, mais hali n'i donna denmisɛnnin buruburuninw de kan, i kan k'u fo. Parce que kɔrɔ kun ye ɲɛmajɔ de ye. Kɔrɔ k'a ka hakɛ ta, dɔgɔ k'a ka hakɛ ta, o de ɲɔgɔn tɛ. Ne kun tɛ, ne kun t'a jaabi. Ne bɛ taa so. Ja ee, an ka taa an fɛ yen, n bɛ taa fɛn, n bɛ taa n ka fɛn ta wa. An ka taa yen. Ala saliya de bɛ mɔgɔ la, a fɔ mɔgɔ tɛ wuli ka seli. Seli la. An tile Manjuguba. Nse. Somɔgɔw bɛ di? Tɔɔrɔ s'u la. Nse. Somɔgɔw. Jɔn don? Ee, worokɛ denmuso fɔlɔ tɛnɛ tɛ wa? Tɛnɛ. Ah. I sigi. O kɛra npogotigiya ye sa dɛ. Aa, kɛla o ye dɔɔnin. A kɛra fama ye. Dɔɔnin dɔrɔn. Somɔgɔw bɛ di? Tɔɔrɔ foyi t'u la. I fa dun? Basi foyi tɛ yen. I ba dun? Tɔɔrɔ foyi t'u la. Baasi t'a la. Basi foyi tɛ yen. Ne n'a famana o. Aa, o kɛla mɛnɛ. Kabini an bɔra Kajabilen denmuso ka mariage kɛyɔrɔ, Ahan. n'a ma se ka ɲɔgɔn ye. Walayi o kɛla koyi. Kɔni baasi t'a la? Basi foyi tɛ yen. Cɛ ko dun? Ee, Manjuguba, cɛ ko ma ɲɛnabɔ fɔlɔ dɛ. Cogo di? Manjuguba, n galalen don. K'e gala? Ayi, e tɛ se ka gala dɛ, e ɲɔgɔnna cɛ ɲumanba jɛman pasi. Bamakɔ cɛw bɛ ye ka tɛmɛ la. Ee, Manjuguba, an bɛ cɛ minnu kɔ, olu kow ma latigɛ fɔlɔ. A bɛ ne ɲɛna ko cɛ ko don, mais aw bɛ cɛ minnu kɔ, n da t'o kuma la dɛ, den o. Cɛ bɔra, a fɔ cɛ bɔra cɛ la. An bɛ bɔsi ninnu de ko sa. Awɔ, n y'a dɔn, bɔsi a laban ye bɔsi ko ye de. Ala k'i to bɔsi ko la yen. A bɛna k'i bɛ furu de kɔ, i bɛ bɔsi ko de la. Nse. Nse, a somɔgɔw. Somɔgɔw bɛ di? Ee, Manjuguba. Ninnu bɛ bɔ yan de. Awɔ, n mɔdenkɛnin don, a don. Ee, Manjuguba, i b'a dɔn ko ninnu ma mara. Ee, u ye mun kɛ? Ne ser'u ma bi dɛ. Ko Manjuguba ka so bɛ min, hali sɛkɛ u m'a dan ka kari ne na. Ɔ, ne y'a faamu sisan. E ser'u ma ko Manjuguba ka so bɛ min, i m'u fo. Ayi. Ɔ, e m'u fo, u bɛ kuma e fɛ cogo di? E ma t'u sigilen sɔrɔ wa? Ee, Manjuguba, ni denmisɛnnin ninnu k'olu fana fo. Ayi, denmisɛnninya tɛ maa fo la. Hali n'i donna so kɔnɔ ka taa sɔrɔ a bɛɛ ye denmisɛnnin buruburu ye, a ka kan i k'u fo. N y'a mɛn. Aa, sinon ninnu ta tɛ se maa ma koyi. A don a ye taa ka ci la. A ka kan i k'u fo. N y'a mɛn. Ni e m'u fo, e y'u ɲininka, e mago bɛ fɛn min na k'u k'o jaabi d'i ma, u tɛna se k'o d'i ma kɔni o. I ka kuma ye tiɲɛ. Adamadenya bonya a n'a karama fɔlɔfɔlɔ ye maa fo ye. Awɔ, Ɔhɔn. A y'aw hakili to aw yɛrɛ la. Sinon ninnu filɛ, ninnu ta tɛ se maa si ma jamana in kɔnɔ yan. I yɛrɛ de bɛ se ninnu ma. Majuguba, Adu dun? Adu a bɔra. Adu bɔra. Awɔ. A f'a ɲɛna k'a ka na ni n ka telefɔni ye dɛ. Adu donna so kɔnɔ sisan sisan, a ye n ka telefɔni ta. Ee, taa i ka taa sokɔnɔna la yuguba, i ka telefɔni ta Adu bolo. Taa yuguba. E yɛrɛ de tɛ Adu dun. Manjuguba, nin ye jɔn ye? Ɛ, n m'o denmisɛnnin kɛ, ale nkalon talen don. A tɛ diɲɛ kalama. Nin kɔni, su ni tile ni ne bɛ ka ne da don kuma la. Ko nalo talen don, ni nin y'i minɛ. Ee, ni n tɛ diɲɛ kalama Majuguba, a koyi. yera koyi. Ɔ, n m'a f'i ye, a yera. Adu bɛ mun kɛ i ka telefɔni na? Lagasa burubɛrɛlen, bɔ a ɲɛkɔrɔ dɛ. Manjuguba. Han? Komi n kun faman'i ma. N nana foli de la. O diyara n ye. K'an bɛn o la. Awɔ. Kana to ka fama y'a ma dɛ. Awɔ, n y'a mɛn. N'a fɔra k'e ba de sin bila ne ka sin ta, k'e famana ne ma, o ma ɲi dɛ. O ma ɲi. Ta mère l'a laissé le chien, c'est moi qui ai adopté. Awɔ. Majuguba, k'an bɛn. Awɔ, kana to ka fama y'a ma. Awɔ, n y'a mɛn. Ka fi i m'a dɔn nin dennin ka ɲi furubaliya ma sa. Nka min b'a la ko bɔsi, i sigi bɔsi b'i sɔrɔ yen, n bɛ n'a ɲɛf'i ba ye. Tijanija o bɛ Kolokani, an bɛ t'i d'o ma yen. Furuko t'aw la, ɲɛnawoloma de b'aw la. An tile. Nse. Majuguba. Lagare. Ah. Somɔgɔw dun? Baasi b'a. I cɛ ka kɛnɛ? Baasi foyi t'i la. Nse. Ne ko Adu ni papi ma se yan ne. Adi ni papu? Ɔ. U bɔra yan, u bɔra yan sɔgɔmada in na. Majuguba, n'an ma hakili to denmisɛnnin na, o ko bɛ ka caya dɛ. Ala. K'a hakili to denmisɛnnin jumɛn na? Adu ni papu kɛ. Lagare, a fɔ an ka hakili to an yɛrɛ la, e ni ne sa. Majuguba, denmisɛnninw ka ko man ɲi sisan dɛ. Ninnu bɛ min dɔn, denmisɛnninw don dɛ, a ka kan an k'o surveiller, nka ninnu bɛ min dɔn, e ni ne fila si an t'o dɔn. Ton arrière grand-père, il ne connaît pas. Moi, mon arrière grand-père, je ne connais pas. Ninnu bɛ min dɔn, an ninnu to yen koyi. Ninnu tɛ se cɛ ma dugu in kɔnɔ, u tɛ se muso ma, fo n'i bagar'u ma. N'i ko ten tɔ. I hakili sigi. N'i ko ten tɔ, n y'a mɛn. Ɔ, n'u nana k'u k'an sɔrɔ so. Ɔhɔn, n y'a mɛn. Ne taara. I k'i cɛ fɔ n ye. Awɔ, a b'a mɛn. Adu, Adu bɛ min dɔn, ala mɔkɛ t'a dɔn. Donc a wuli ka seli. Ko kɛra sɛgɛn ye sa o.